An nana foire na mangoro suga min b'an bolo a ka ca ni mangoro siya 50 ye an nana mun ye n'o tɛ min yɛrɛ b'an yɛrɛ bolo kɔrɔ yen nɔ baara yɔrɔ yɛrɛ la o ye mangoro siya 100 de ye. Ne tɔgɔ ye madame Goro Aminata Goro, ne yɛrɛ ɲininikɛla de ye. Ne bɛ baara kɛ Institut d'économie rurale la. Bon komi an nana foire na mangoro suga min b'an bolo a ka ca ni mangoro siya 50 ye an nana mun ye n'o tɛ min yɛrɛ b'an yɛrɛ bolo kɔrɔ yen nɔ baara yɔrɔ yɛrɛ la o ye mangoro siya 100 de ye. Donc mangoro suga 100 in a bɛɛ dɔnnen tɛ, minnu dɔnnen don donc an nana n'olu de ye pour que au moins minnu ma kodɔn fana u k'o fana kodɔn parce que fɛn fɛn min nana olu kɔdɔnnen don presque, donc min ma kodɔn o de caman bɛ yen nɔ fana min ma se ka ban comme a bɛɛ tɛ se ka na, donc an nana dama dama ye pour que au moins mɔgɔw k'a kodɔn. Bon kɛnti nana mɔgɔw b'a dɔn, an nana ni Valencia ye, an nana ni Simiti ye, an nana ni Palmer ye, an nana ni Cécile ye, an nana ni Victoria ye, an nana ni José ye, an nana ni Sprenfeld ye. Donc nin bɛɛ ye mangoro min do donc vraiment a ka ca, a tɛ sans variété de don. Mangoro yɛrɛ nana cogo min na n k'o ɲɛfɔ parce que mangoro in anw ma nana ye, mangoro in nana tubabuw yɛrɛ de bolo, donc o y'a sɔrɔ indépendance tile, donc tubabuw de filɛ ka nana ka na ni intégration kɛ. Bon intégration in tɛ dɔwɛrɛ ye, o y'a ye mangoro suguya caman ba de u nana n'o de ye pour que ka na turu an ka dugukolo kan quoi. Donc o mangoro suguya caman min filɛ nin ye tubabuw nana ni fɛn minnu ye ka an ka a kodɔn surtout n'a bɛ se ka bɛn an ka dugukolo ma. A dɔw bɔra Philippines, dɔw bɔra Inde, dɔw bɔra Chine, dɔw bɔra Australie, dɔw bɔra Amérique. Donc olu mangoro minnu filɛ nin ye dɛ, donc u y'a ye bon a dugukolo min filɛ nin ye fɛn min ye Chine dugukolo ye o bɛ sɔrɔ o dugukolo in an fɛ yan, min ye Philippines ta ye o bɛ sɔrɔ an ka dugukolo la, donc min ye Indien ta ye o bɛ sɔrɔ an ka dugukolo la, Américain dugukolo b'an bolo yan. Donc olu mangoro variété ninnu bɛɛ de nana pour que au moins u ka se ka tɔgɔ di mangoro ninnu installer, donc mangoro ninnu bɛ installer la nin cogoya na tan. Ne ye madame Sali Safiatou Sangare, anw ka cakɛda ye Mali cikɛyɔrɔ IER, Institut d'économie rurale. Donc anw nana yan ka mangoro suguya camanw k'o de yira kɛnɛ kan yan, ka mangoro bɛ furakɛ cogo min na k'o de yira kɛnɛ kan, ka mangoro bɛ bayɛlɛma cogo min na k'o de yira kɛnɛ kan, parce que o bɛɛ de bɛ taa kalan anw fɛ yen ka sɔrɔ ka t'o cari kɛnɛ ma. Mangoro bɛ bayɛlɛma ka kɛ fɛn suguya caman ye, a caman dɔ filɛ an ka sandi kɔrɔ, a jilamaw bɛ yen nɔ, hali mangoro cakiri a bɛ yen, a mangoro jalanw bɛ yen nɔ, a n'a suguya caman. Ne tɔgɔ Ali Tolo, an bɛ ka Top Phyto de représenter yan nɔ. Top Phyto ye société min bɛ produit de phytosanitaire a b'o de distribuer Mali kɔnɔ. Bamanankan na a bɛ i n'a fɔ bagaji ninnu, fɛn ɲɛnama fagalaw, ale ni ye mangoro yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛ sɔrɔ limɔgɔ dɔ bɛ yen ale de bɛ taa mangoro kin, n'a ye mangoro kin a bɛ tumu kɛ mangoro kɔnɔ, caman b'a fɔ mangoro tolilen don, o y'o limɔgɔ in nɔ de. Donc produit dɔ b'an bolo min b'a to limɔgɔ in a tɛ taa mangoro kin mais produit de bɛ mangoro in sama, limɔgɔ ninnu sama k'u faga. Comme a bɛ video yɛrɛ la n bɛ se ka a limɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ photo yira i la, filɛ nin, voilà. Donc produit nin filɛ nin ye, ɲɛ b'a la a kɔnɔna la, an bɛ nin de wele ko pheromone. Donc ale de bɛ limɔgɔ sama yan'a ka taa mangoro kama. Donc limɔgɔ in fɛnɛ bɛ yen cɛman b'a la musoman b'a la, donc a mana kɛ cɛman ye a mana kɛ musoman ye a b'a bɛɛ sama. Tubabukan na limɔgɔ in tɔgɔ ko Bactocera ceratitis walima Bactocera dorsalis. Voilà o yɔrɔ la nin min filɛ nin ye tantɔ i b'a dɔn mangoro sun fɛnɛ bɛ jate par hectare de, donc mangoro sun hectare kelen na nin den 16 de bɛ don mangoro sun hectare kelen na. Donc produit min b'a kɔnɔ an b'a fɔ o de ma pheromone, pheromone den 16 de bɛ don hectare kelen na, donc a bɛ mangoro kisi limɔgɔ in ka tiɲɛni nɔ ma. A nafa yɛrɛ ye min ye o ye ka ɲɛfɔli kɛ sɛnɛkɛlaw ka se k'a dɔn, donc gɛlɛya min b'a la o ye k'a lase bɛɛ ma parce que anw bɛ nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u mago b'a la mais u t'a dɔn, donc a gɛlɛya ye min ye olu ka se k'a lakodɔn, n'u y'a lakodɔn donc a ka dɔn ko solution bɛ yen. Top Phyto nana ni solution ye pour que ka mangoro sɛnɛli yɛrɛ nɔgɔya mangorotigiw ma, parce que n'i ye mangoro ko jateminɛ mangoro a bɛ sɛnɛ an fɛ yan mais a fanba bɛ taa kɔfɛ de, donc i b'a ye tubabuw fɛ yen nɔ n'u ye nin fɛn jimɔgɔnin nɔ ye mangoro la dɔrɔn o ye ka marché tiɲɛni. Jateminɛ yɛrɛ la u ko ko conteneur de bɛ taga kɔfɛ, donc conteneur i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɛn miliyɔn ba yirika de ma, ni jimɔgɔ nɔ in sera yira mangoro kelen na dɔrɔn e k'o conteneur bɛɛ de bɛ taga jiri, donc limɔgɔ ye fɛn tiɲɛnikɛlaba de don, donc ni société bɛ yen min bɛna a lase mɔgɔw ma mɔgɔw k'a lakodɔn, donc u bɛna an b'a ladisi u ma nɔgɔya la. Ne ye Madame Berthe Nana Traoré ka bɔ Sikaso, entreprise dame promotrice de Sikaso. An ka partenaire ba kɛnɛ yiriden donc an b'o ka sanu kɔrɔ yan olu sababu de y'an se yan kɛnɛ nin kan mangoro festival kɛnɛ kan. Produit minnu b'an bolo n'an nalen don n'olu ye yan olu bɛɛ baselen don mangoro kan.
donc komi caman bɛ kulu yɛrɛ dɔn ale ka base ye mangue séché o b'an bolo yan mangoro savon bɛ yan a lipton bɛ yan a purée mugu bɛ yan a gâteau bɛ yen a biscuit bɛ yen tout ça c'est à base de mangue a vinaigre bɛ yen a jus bɛ yen an nalen n'olu ye komi an bɛ fɛsi mangoro la donc mangoro bɛ se ka kɛ produit ye an y'olu de bayɛlɛma ka na n'olu ye bon kɛnɛ yiriden kɔni bɛ bɔ n'a ye kɔ kan ale bɛ bɔ ni produit séché ye kɔ kan ka taa feere ale ka mangoro yɛrɛ tilancɛ bɛɛ bɛ taa kɔ kan de donc Mali kɔnɔ yan fana an b'a feere Sénégali Ouagadougou Laguinée ninnu an bɛ participer foire la olu yɔrɔ bɛɛ la an ka produit bɛ taa yen min ye weleweledakan min fana bɛ yen Bamakɔ ka bɔ ka na sanni yɛrɛ an bɔra Sikaso de an tɛ mɔgɔ dɔ yan an kɔni nana an ka feere de la an somɔgɔ tɛ yan an tɛ mɔgɔ dɔ yan donc u ka bɔ ka na sanni kɛ u ka na an ka jus dumaniw n'an ka gâteau dumaniw n'an ka biscuit duman ta surprise mangoro u t'a dɔn ko mangoro ye fɛn fɛn ye a bɛɛ de bɛ festival mangue na yan donc u ka na dɔrɔn ka na an ka sanniw kɛ an mago b'o dɔrɔn de la